nkali ke ni mogo nana salli wele donna misiri kono salli wele la ye salli wele damina ibe jo ka salli wele la inde ma kono folo katila ika misiri fole rakam fula kewa ube ibe misiri fole rakam fula de ke ka salli wele la to salli wele la don ke ko sunna e minye ni nana misiri kono salli wele la donna misiri kono dora e salli wele damina ibe salli wele la inde ma kono folo kale jabi abe min fo iba fo anofe ka jabi na tilala duwa min be fo ibo fo o kofe ibe kam misiri fole rakam fulake ni en ninke baraji fula soro lay bolo salli wele la jabili baraji ani yi kam rakam fula mi salli baraji ye baraji fula imbe fara jonka ninde kanyi ikan ninde sunna ikate don ke ba ko fo salli wele kele ni e donna misiri kono juma don almami sigilembe minbari kam salli wele la ye salli wele e donna misiri kono dro almami sigira minbari ka salli wele ba ke ka salli wele ikana salli wele la kono ya parce que ni ko ibe salli wele la kono ya ni salli wele la tilala dro almami be kutuba damina de kutuba fana lameli ye wajibi de mais salli wele la injabili ye sunna de donc anta fo ika sunna ke sunna min be ke sababu ye ka wajibi ko manke ibolo donc ibe misiri fole arkam fula de ke folo sani salli wele la katila salli wele la e fana be e watila ika misiri fole arkam fula la ibe kutuba lame donc ni yoro la ite salli wele la lame ni juma dende alma be mimbarika salli wele la be salli wele ni e donna ika misiri arkam fula de salli folo kana fo ibe salli wele la jabi ka makono ni ya makono ale tilala dor alma be do kutuba ko rebe sugula ne rakam fula salli ne donc wala ite salli wele la jabi ni yoro la ibi kam misiri fole rakam fula de ke puru ikasika kutuba lame sino na make oye sunna yede ka salli wole la de lame ka jabi o ko fe be karakam fula salli kanyin kali fulana ko tahiyala dogu ka bolo la magate ndella kanim bahasuke mi sahalendo ni nadro tahiyala bolon koni iba sama men ni sera duwa yero la iba korta kata sanfe kala maga kata sanfe masala allahumma salli ala muhammad duwa iba korta wa ala ali muhammad duwa iba korta ni nana duwa yero la dro iba korta kata sanfe duwa nunu yero la donc bolon koni ka kuma sahalenye ninde tahiyala abella maga duwa wakati de angane salle no gondu be ko nyinin kalifula folo ni mogo min be salli kono e hakili be to ka boy ka salli la o fura ye jumaye o fura ye de ni donna salli da dori hakili ka to be aya munun kala i hakili ka to ka aya kala neuna anu koro ani bi ajkaru ne minuke wadi ya tubnu simira rahimahullah tumami atumbe liqa min ka sokono al liqa wal bab al maftuh adamina abe dabo nyinin kalu de kamade me aya bila yereka minye sura suruman ya al mufassal abe ulu korofo ka militita ube militita ni duru abe oke tawsiri la folo duguma sura wala o ko fen abe nyinin kali sira bila nyinin kali ko munna ko duguma sura wude kala ni kacha salli kono pour ni mogo yu korodo abe ke sababu ki deme ni ba ke ku kala yu ka salli kono hakili bu korola abi deme ka hakili be to ka salli la ni be salli ni sura mununya ku korodo akanyi wode ya to tumbe o kumbe nyogonya wala beni mogo kumbe nyogonya limin fule aka sokono aba damina ni duguma sura unka aya do tafsiri de fo kata suratul hujurat ni suratul qaf nunuma aya be tafsiri o chogodela donc mimbe ke saboy hakili be to ka sallila ibe aya munun kala aya o koro ani be ajikaru munun ke ka sallila i hakili ka ton nunun nofe o de be ke sababu hakili be to sallila minya kanyin kan folo jabu akanyin kan fulana
ko yala ni sanji nana ji munun be dakare wula ube sira kono naw mo be se ka salliji tawla be se ka janaba ko ulula wa doni ko ko lesiri la ji to tanke ni jiri do lesiri la seneyale ndo de tanke ni pen sobile ma nya yelema ube pen sobile ma kasa yelema ube pen sobile ama adamu ama yelema ni sabab ni pen sobile men ni dola kele yelema tanke jiye jide lesiri la seneyale ndo wa anzalina minas samai ma'an tahura ala ko le ji senema yede jigi kabo sanfe ji min be bo sanfe ka jigi ji senema de do ni adale soro yoro yoro abe ko de rawo abe dinga do de kono wa abe sira de kono ba tanke akan noniya saba dola kele sobe bo yelema a seni yalende do abe daga ka sallije ta abe daga ka janaba ko la wa alaikum salam ini wa kana furo kundu bo konni mo fula be bara ke nyon fe na ye jate ke ni tono min be soro to kelendo ale ba ka tono aba abdula kerefe abe tono min bila kerefe ni sanyele mana jaka balawa bo akan nafulo kum min yerebe e wa sisote kono o nafulo ku no ya soro nisabe akan nafulo ye nisabe bo ni sanyele mana akan nafulo kum min be sisote koma ane abe tono min soro o be de be fara nyogon ka jaka bo nafulo ku ni oye nisabe bo nisabe jumay anko wori je garamu keme duru ani bi duru garamu keme duru ni bi kononto ani duru wori je garamu keme duru ni bi kononto ani duru ni shefa mimbe osoro ni o shefa ye sanyele ma e bolo jakabika donc na kan nafulo kumbo obo sanyele manala nafulo kuyi ani tono min bila la kerefe aba bede jate ka fara nyon kan na benna hakemina ba jakabu aka jakabaka riba fe kabato du ke chogodi bo ko ni kawariju man kutunu kabato fora ni emi mba fe kabato doke kama kawariju bonko nyonyo be chogode bato chogo werete ko ibe kawariju bonko nyona noy e kabato ke aketa ala qur'ana wa sunna la fahamu salaf salih e kabato chogo ka ke we doro ka fon kinda mona bato chogo ke konni kawariju ka bonyo na wote e ka mimbe e ka bato chogo ka ke ala qur'an wa sunna ala fahamu salaf salih mimbe e ka woye ode etunte dresula etunte ya wala nko te siga ke della nko salafu salihu suma wa yaqbiduna aydihuma ajate mina ko ma atawsir ko bolo mina sallila ubu bolo mina kabonna fatri de ma min minye ko ciden bolo de tunya dima ya bolo mina o yengalonde cinya tola ciden maddele ka salle ka bolo jiga bara yerede bal niye majahabi yere laje majahabi nani be bolo jigite majahabi sila ni majahabi malikite majahabi site majahabi tigi site ko sallira ka bolo jigate bolo jigin ana maliki majahabi de da haro yere maliki gan kawde ba maliki ka kuma fam maliki maddeli ka salli ka bolo jigi aye bolo mina de do aka kitabu kono ayere ka shi kono ye kitabu kele min dela na bolo woye muatare aye bolo mina de do kono cide maddeli ka salli ka bolo jiga bara Sheikh Albani tumami aye ciden ka bolo mina hadisa wufo ako bo ciden ka bolo jigi ka salli ako hadisa masahala hadisa kele mana ka saha ko ciden della ka salli ka bolo jigi o hadisa te
majahabi nani bolo abetum be salle ka bolo demina bolo jigite majahabi sila ni maliki majahabi doronde o yere ndella ka fu imam maliki ka kuma de fam ne yim bolo mina ne mi bolo mina kontara bolo mina saudiya ko ne mi nye ka bolo mina kinto fugo kalandela tuwe min ka karamo ke yin kala fighula jawahir al aklil kono ko ye maliki nyininka bolo mina la al qabdu fi sala ako la a'rifuhu wa ma fi nafli fala basa wa ma fi al faridati fa akrahu ko maliki ko alete bolo mina do ko min nafila qabdu basitala ko min farda ko ale bako uyennin kalanela kolenjela ntara jawalil akli ntara sarahul laje abaki ka kuma kolonje intaka ka sarahu akoni mu'min sallira ka bolo mina ka ciden de la daga fenti ka ciden sallira ka bolo de mina de pe yoro ne ka bolo mina munafaqi wulila kata ngacce korbama au de bankalaya den fule ka salli aba bolo mina ka salli ne ka cokoroba ko ma jahbin nani kele masalli ka bolo jigi ambel lada de laya akumma jahbin nani kele masalli ka bolo jigi ka salli lada de be mariyam bolo yow bake ma jahbi si masalli ka bolo jigi donc maliki ta mamul lamini sinkiti doni ke baga bere bere bada tumbe saudiya fatura mena murtane ndi alle siriye adwaul bayani tigi aka tafsir ba fu adwaul bayani burkina bendo de lakata haramula ani karamo do de ka kitabu tara karamo in ka kitabu be kuma bolo jigi de ka ako mamul lamini sinkitima ko ale tara karamo in ka sobi mbolo ako atale ani kur risala fula de tara aye Muhammad Lamine sinkati nyine ako ni risala fule nimbe kuma koy ka salli ki bolo de jigi ka salli mba fi ka laje abe chogomi ako Muhammad Lamine sinkati ko tante ne bolo kan laje mbe mi fiye maliki gan kawde ban maliki ka kuma famu maliki ma fo moy ko te bolo mina don aku ye maliki nyinin ka mudwana kono maliki nyinin ka chogo bul qasimu de ya nyinin ka ko nibe salli al qabdu nibe salli isegena ka fendo minani boloy kito sallila anana de folo nibe salli ki sembe fendo la ka salli maliki ko neba ko farlala o akon nibe salli ka birmina ka sinsina ka sallira komba ko fardala akon nibe salli ka fendo mini bololate komi juru bambale ka minate kito sallila akon ntenindo ne neba nin ko fardara me nafila bashitala qabudu ka fendo mina kito sallila akon maliki nyinin ka chogo mudwana kono nyinin kalina nan nin chogo dela ka fendo mina kito sallila maliki ko ale to de do mais ale bo ko fardada parce que fardala tanki nibe se ka joni yere ate daga ka sinsi fen ka de daga ka diro fenna mais nafila la nibe nafila sallila isegena ni bere bi bore be se ka sinsa ka ibe se ki sembe fen dola ni diro be se ka diro ala wo akol kuma na chogo fule ninde mo maliki ran kan man ninde famu ko maliki ko kabudo ka bolomina ko ale to de do ko ba ko ewa fardada me nafila la ko basitala bo ako sisa ako maliki bese kafo ko alete bolomina do chogodi maliki ye bolomina do aka muata kono kele fulana maliki bese kafo ko alete bolomina do chogodi bolomina ye makaru ye fardala maliki si be alede madina kalima mi atumbe salle ka bolomina ninte furaiwa sabana maliki bese kafo ko bolomina ye makaru ye fardala chogodi na bala daga farda nafila la min daga ran nafila la ode daga ran farda la min daga ran farda la lesri la ode daga ran nafila la fonni ciden hadisana na kamunun bo nyogon goro maliki bese ka fo bolomina konen do farda chogodi ma daga ran nafila la farda e sallide nafila e sallide maliki bese ko fo chogodi
donc akol la nyina ko maliki gan kawde ma maliki ka kuma famu maliki ma fate bolo mina do de kabudu yede ka fendo mina kito sallila ima yi muata kono maliki tumbe bolo mina ko maliki tunte bolo mina ki bolo mina sallila maliki tunto wole kabudu maliki tunto wole kabudu ye wodi ya to haraka muata kono ako ewa inna masara li anbiya umurna an yada aymanina ala samaina fi salam maliki tumbe bolo mina wole ko wodi ate bolo mina li sallila maliki tunto wole ko kabudu wodi ya to akam muata hadisa wodi donna ko ciden ko annabi nyumon ala ya nya mariya an kan kinin bolo da numan bolo kan nambe salli mais kabudu maliki tunte bolo mina ngole ko kabudu ale nyinin karade ka fendo mina kito sallila maliki ko tode do makarhudo farrara me adagara nafilala donc la nyini yeninde sino hari maliki kama jahabi bolo jigi te maliki bolo koy i maliki an kawde ma maliki ka kuma fam donc ambe min fuye oyode cide kwa bolo de yaddima ya bolo miro te cinyai ciwe madeli ka salli ka bolo jiga bara yerede majahabin nani si ma salli ka bolo jigi abeya kanyana ma yabke bolo mina dela ni tara fiqh sunna li sayyid sabiq akum maliki ma wuli atumba bolo de mina fuka tasa maliki ka salli na ma wuli atumba bolo de mina ka salli fuka tasa alaka hakimandi jamana dawma me odo nyafo nkom majahabi tigu bela majahabi minni majahabi mugo ni supporteria ba bolo galonka jama site maliki majahabi mugo bola mafu folowde majahabi maliki ka mugo laba munun be jian kono mugo site supporterie ka majahabi ta hari ninye delay qur'ana ni sunna tabila ka majahabi maliki bo mo kanna magelenuye a jama chama sino ahmad ibn hanbal majahabi fule yorunin kele ni hadisa sahara ka majahabi bila yorunin kele safay kam majahabi fule yurunin kele ni hadisa sahara kam majahabi tabila yurunin kele mais maliki majahabi de be supporteria karata tala et puis tout kam majahabi nyere do yere problème yode utte majahabi nyere do ta ka kiri yere do te maliki yere kala nyinu yere do ulu ko ni be kanna gele yani bambantiya ka doro fu ja ko mbinka galo minna ja ko ngolola minna ko de sembente ka ke dinae janko maliye ode ulu ka tabule o fana tese ka ke ala te nin dina to mo sibolo ko ibe tirunga kenay fo akam mo de nati aw be kanna gele yala abe bambanti yala ko munun kade fo ala kam mo do de bo nuvo ko fo ko prepare la tige ka galo nyira bela o ma kunna mu'addabina hatta nabasa rasula ala te mo silla jaballa gara fo akam mo do de bila ko ni mimbe tinya fiye ibannen ko fe anilla jaballa gara nin tumbe ko fa men munafaqo ala ba fo munafiq kibarela amanu summa kafaru wakati be ala be fo ni munafaqo ka kibarela wakati dawla be limaniya be sage ka kafira amanu summa kafaru ala yo fo aya werela donc munafaqo ka kibariya de wa fora munafaqo ka kibariya de la mais ni mugo ya ke dina kono anya fo chogo mi abi labo dina kono ni ya ke ni dina labo sigide bo ko do ko ale tumbe ayele sallijita ko ale ka se tasi do tora jima sura sallina bo ko chogode ni mugo ika salliji sufe mimbe farda yoro de la ni jima yoro mi soro i sallira na e kasoro jima soro salli ko fe niya do sage salliji ka sage sallika wa alaykum salam
nin kan laɲini ni hadamaden ye sujudu kɛ i sen fara fula i b'u gɛrɛ ɲɔgɔn na de wa ubiyɛn i b'u bɔ ɲɔgɔn na laɲini t'o de ya dɔɔnikɛlaw ka kuma fula nana la dɔw ko ala y'i da cogo min n'i ye wuruku kɛ sen t'o cogo la dɔw ko ayi i sen fara fula tugu ɲɔgɔn na de u nɔrɔ ɲɔgɔn na de ko parce que hadisa sahalen nana ko an ba Aisatu ko don dɔ la k'ale ni ciden tɔ so kɔnɔ dibi b'a la lanpan tɛ ko ciden welela ale kɛrɛfɛ ciden tununa ale la ale t'a dɔn ciden taara yɔrɔ min ale ɲana ciden bɔra so kɔnɔ de ale y'a bolo kɛtɛ dibi la a bɛ ciden ɲini ko ale tɛgɛ fara taara bila ciden sen fara fula kan a y'a sɔrɔ sujudu t'o dɔn bon dɔɔnikɛlaw ko mɔgɔ ka tɛgɛ fara tɛ ta bila hadamaden ka sen fara fula ka ɲɔgɔn fɛ abada fo u nɔrɔlen de tun bɛ ɲɔgɔn na u ka delila fɔlɔ filɛ ko la ni ciden tun ye sujudu kɛ a bɛ sen fara fula nɔrɔ ɲɔgɔn na de hadisaw ko filanan ko hadisa nani bunkujɛ mata kɔnɔ kana yeli saku bayna qadamayhi ko ciden tun bɛ n'a ye sujudu kɛ ko a b'a sen fara fura nɔrɔ ɲɔgɔn na de a b'u nɔrɔ ɲɔgɔn na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin rahimahullah a ka majmu fatawa kɔnɔ ale bɛ nin de ka sen fara fula ni sujudura i bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na de i t'u bɔ ɲɔgɔn na wa alaikum salam bon ko ni an ko wal amilina alaiha o da to suro nyetten be ke wal amilina alaiha ani wal amilina fiha ko kelunte wal amilina alaiha wo yede nim masake ye mugo munun ta kubira jakka barala jakka be di uluma nu ka sara hakke har na ya soro shetigu de do min ni nafolo tigi yere de mugo do wele sisa nde me kinka jakka jate ube nafolo tigi de ya aka jakka bo kadi ema kike cide ni wakilo ni jakka tilanye e kadi fantawma e togote wale amirina alaiha e wakilu de e ciden de ube na yi wele ayi demede e tara demede ninte ko wale amirina alaiha min na ya soro ninte wele ko wale amirina alaiha min na ya soro tigi ye fantaye ayi deme ka jakka jatelila ibe se ka dota jakka la ka dama na ka fantanyai ate dama ni e wa jakka ko jakka barakela de do ni nana e deme de doro aye nyuman ki deme ni fantando jakka beta ka dama na ka fantanya sababu ye me alete wala amilina alete oye a yi ka jakka ta kadimi manin tilan nola wala amilina alaiha te donc ni jakka diray makarasan nin tila atigi ka katila chogo me ka tilo chogo kana durme kelenta konne barakela de jakka la kana durme kelenta Allah ni yere haju tigiye a foye ifule kan fo konne kan nintila fantaw no nyogonche me ne yere dafalente koy mfana ya haju tigide na ko sisa nintila bene eta dama bene eta dima afule na ko ne tun todo ni yere haju tigiye fe do tala ube ni haketala atoy katila bashi tola me kana fen tala na tanyinama ko yibi yere jate wala amilina alaiha waye wakilu de ete wala amilina alaiha ete yoy na sallinde kammo ko doko cokoroba be ale bolo so kono ko ale de ba deme ka salli ko ale be se ka jama salli to ka la salli ga bina misiri kono do min na ale bana bagato do jama salli ma wajibi ale ka ni darura bale la mais ni ekene ale ndo e cey balu go jama salli ya wajibi eka salli wakati ekana misiri kono do ika salli ni e sallira wakati mi ibeta ka fana deme abe se ka salli cogome ni salji taliw de do ni tayammulu kelaw de do ni ba wuli ka sigide e be na ika farda salli misiri kono de o ko fe beta iba le fana deme abe salli cogome ko be filimu munun bo komi ciatiru dina ka Bakari Abu Jayri aye kitabu de la ninka te musiliyati
nin ciyatiri minnu filɛ bakari abu jeyidi a ye kitabu dila kan kuma sahalen ye min ye dɔɔnikɛbagaw bolo nin filimu ni ciyatiri minnu filɛ nin ye silamɛya sariya la u tɛ bɛn mɔgɔw k'u tɔgɔ de ka ɲi hari minnu b'u ladaga u bɛ sarati gɛlɛn de k'u la u bɛ saratiw de k'u la ni bakari abu jeyidi ka kitabu in kɔnɔ temusiliyati a ye kitabu min dila wa ciyatiriw ni nin filimu suguw kan bo silamɛya sariya tɛ ninnu ladaga parce que u b'u don hadisa de kɔnɔ ko ciden ko waylu lillezi yuhaddisu qawm liyadi haku liyuhaddisu fayukajjibu liyadi haku bihi alqawm fa waylu lahu ko ciden ko janga katani halaki be mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ kuma ka baro kɛ pour ka galon tigɛ pour mɔgɔw ka yɛlɛ ko ciden ko lajaba bi ye halaki bi ye bo ciyatiri bolaw fana y'o de ye galon dilalenw de don ka ko dɔ kɛ a kɛbaga ye a m'a kɛ ka yɛrɛ kɛ kuma dɔ fɔbaga ye a m'a fɔ galon dilalenw de b'o la pour mɔgɔw ka yɛlɛ a man ɲɛ k'u to ye janko a diina kɔ a man ka mɔgɔ ka ciyatiri bɔ hari minnu ko a ladagara minnu y'a ladaga ko i ka ciyatiri kana kɛ sɛbaw ka filimeli i ka ciyatiri kana k'u kan silamɛw ka dɔɔnikɛbaga ɲumanw n'u ko ayima ɲumanw i ka ciyatiri ka filimu kana bɔ olu kan alimamiw ni fɛnw min ye saliw ye saliwelew ye fɛn o fɛn ye diina ko ni batoko ye e ka ciyatiri bɔ kana bɔ o kan parce que o bɛɛ dɔw de ka tilen kɛ ni ala ka diina de donc mɔgɔ minnu b'o kɛ k'u dabila o tɛ bɛn subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk an ko a sabera ka ba hijiriya 600